la sigili abe sigi ka duwawu kɛ ubiyɛn abe jɔ an ye nin takana sagi derisiw kɔnɔ ka takana sagi ɲininkaliw kɔnɔ kuranɛ ma sigili fɔ mɔgɔ si ye kaburu la hari kuranɛ kɔlɔ n'i ye silama sutura i ye mumini sutura i bɛ jɔ de ka duwawu kɛ a ma sigili fɔ mɔgɔ si ye ala ko ciden ma wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi tuma min ciden sallira abdullahi ibn ubay ibn salulu kan a taara ka su dɔ ka jɔ a kan ka duwawu k'a ye salli kɔfɛ ala ye aya jigi ciden kan a ko nin n'a ɲɔgɔnna ninnu n'a ɲɔgɔnna kana salliw ka bada kana jɔ u ka kaburu ka fana ko i bɛ duwawu k'u ye tuma min ibn kasir ye nin aya tafsira n ye a ko nin aya mafuhumu y'a yira n na ni ala ye ciden bali ko a kana jɔ munafiki ka kaburu la ka duwawu kɛ ko a y'a yira n na jaa n'an ye mumini sutura an bɛ jɔ de ka duwawu k'a ye hari kuranɛ ma sigili fɔ mɔgɔ ye kuranɛ kolo ye jɔli de fɔ mɔgɔ ye su suturalen kɔfɛ kuranɛ ye jɔli de fɔ wala taqum ala qabri a ma fɔ wala tajlisu ala qabri a ko i kana sigi a kaburu kan ka duwawu kɛ munafiki ka kaburu i kana jɔ a kan ka duwawu k'a ye o y'a yira mumini ka kabura an bɛ jɔ ka duwawu de kɛ an tɛ sigi nin ye aya ye hadisa sale na usman ibn affan ka hadisa na abi dawuda kɔnɔ a ko kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja faraga min dafni mauti waqafa alayhi wa qala astaghfiru li aqikum wa ashalu allah lahu tasbita fa innahu al'ana yushalu usman ibn affan ko ako ciden tun kɛra n'a ye su suturali banna pewu ciden bɛ jɔ a b'a fɔ a ye musɛbaw ye a b'u ɲamara b'a f'u ye a ye ala deli ala ka yafa ka balimakɛ ma ala k'a ka junubu yafa ka ala deli ala ka nɛn sabati sisaw bɛ n'a ɲininka su kɔni suturalen kɔfɛ i bɛ jɔ de minnu ye duwawu in cogo fɔ ko ciden tun kɛra a nana se musilimu kɔnɔ n'ale bɛ duwawu kɛ a bɛ duwawu kɛ siɲɛ saba de a ko n'i ye su sutura i b'a fɔ allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma sabbitahu allahumma summa yansarif a ko i bɛ nin duwawu de fɔ dɔrɔn a bɛ sali nin de ye sunna ye ibn qayyim ko a ka kitabu kɔnɔ jadul ma'adi fi hadi ghayril ibadi a ko ciden ma deli ka sigi kaburu la abada ka duwawu kɛ komi bi mɔgɔw b'a kɛ cogo min ciden m'o kɛ abada donc ka taa kaburu su suturalen kɔfɛ ka sigi ko a bɛ ayatul kursi kala ko a bɛ kulu ninnu kala ko a bɛ duwawu kɛ su ye bidiya do lesiri t'a la aw minnu y'a kɛ a bɛ junubu sɔrɔ a ye bidiya kɛ a tɛ su nafa ni foyi ye a tɛ se su ma